sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Nin ye tabale kɛnɛ sigilen ye, an b'a fɔ a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ na an bɛna taa Niger jamana na. U ka tɔnba min ɲɛsilen bɛ u ka faso lakanani ma. Kunu karidon o dɛmɛbagakulu kɔni bɔla maa ba caman ni ka ɲɔgɔn dalajɛ u ka ndɔlɔntan yɔrɔ la min bɛ wele ko stade Senu Kuche yasa k'u ka dɛmɛ yira sɔrdasikulu minnu ye fanga ta juillet kalo o tile 26. Senegali jamana na Faransi sariatigi min tɔgɔ ye ko Joan Branco ale minɛna sibiri don Mauritanie jamana na o kɔfɛ k'a bila ka taa Dakar o laseli bɛna kɛ an ka lasigiden min bɛ Dakar Nama Jara o fɛ. Amérique jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ale y'a yira kunu karidon k'a bɛ fɛ ka kiritigɛ muso min kan ka a ka kiritigɛ nataw yɛrɛ kɔrɔsi Washington ko ka o gɛn ka da kan k'a ye falen don jamana kuntigi kalata jaabiw la min yɛrɛ kɛla novembre kalo o san 2020 waati. O kɔ kunnafoni kuncɛ la an bɛna maliden dɔw ka cikanw laseli kɛ aw ye. Nunu de bɛna kɛ bitala kumabaw ye ni ka o walawala Mariam Kuyate fɛ a y'aw bisimila. An balimaw aw ni sɔgɔma ko kura ye. Niger jamana ka tɔnba min ɲɛsilen bɛ u ka faso lakanani ma n'o ye CNPS o dɛmɛbagakulu kɔni bɔla maa ba caman kunu karidon ni ka ɲɔgɔn dalajɛ u ka ndɔlɔntan yɔrɔ min bɛ wele ko stade Senu Kuche yasa k'u ka dɛmɛ yɛrɛ yira sɔrdasikulu minnu ye fanga ta juillet kalo o tile 26 waati. Kunu karidon o fɛnɛ tun ye waati laban ye min yɛrɛ dila Niger marifatigiw ma minnu ye fanga daraki yasa u ka jamanakuntigi Bazoum o lasegi kokura ye fanga kunna. Niger jamanadenw kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ka nin kumakan ninnu ka bɛɛ lajɛlen ye bagabagalikanw de ye. Mohamed Tumba ale ye CNPS yɛrɛ ɲɛmaa ye ale tun bɛ a bɔliba in kɛnɛ kan kunu. An ka laselikɛla min bɛ Niger Mahmoud Kaba Diakité an ka ale lamɛn o kunnafoniyaw kan. Sibiri su ka dusajɛ kari la sifin dɔw sira sirabadaw la o wagati ne tun bɛ bɛn CEDEAO ka dɔgɔkun kelen dafalen ma min tun dira CNSP cɛdenw ma k'u ka bɔ fanga la ni ka Niger sariyasunba constitution o sigi a nɔ la. Une intervention ou quelque action ka don anw ka jamana kɔnɔ a mana kɛ binkani wale sugu o sugu ye CEDEAO sɔrɔdasiw k'a dɔn ko u n'a yɛlɛ anw su kan fɔlɔ yan'u ka don dugu kɔnɔ. Anw ma bɔ kana an sigi siradaw la wagati damadɔni kama. Aw de ɲɛ b'a la su nɛgɛ kaɲa 2 de bɛ nin wagati in na. An tɛna wuli ka bɔ yan. An bɛ yan bi, an bɛ yan sini, an bɛ yan sinikɛnɛ, an bɛ yan wagati bɛɛ lajɛlen na. Fo an ka jamana kana bila a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Nga an ka mɛn yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ de ma min ni utukalo tile 3 tɛmɛnin ta tɛ kelen ye. Pas celle qu'on a célébrée le 3 août passé. O sibiri kelen Niger ministre ɲɛma Uhumudu Mahamadu yɛrɛ sen yera wulikajɔ dɔ la Faransi min sen fɛ a ye wele bila sɔrdasiw ma k'u ka Mohamed Bazoum sigi a nɔ la a ɲuman na. Yen nɔ Faransi kokanko minisiri ko a na CEDEAO jukɔrɔma don walasa u kana sɔrdasi ninnu wuli jagoya la k'u bɔ jamana ɲɛmasoba kɔnɔ. Nga CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ a bɛna fɔ sikasika bɛ ka fɔlɔ ka don kow la. Jamanadenw ka lasigidenw députéw y'u kan boli daminɛ. Nigeria olu taw ko CEDEAO jamana ɲɛmaw ka kɛlɛ in ko nɛmɛnɛmɛ ni ka taga ni kumaɲɔgɔnya ye fɔlɔ. Sénégal fana olu ka député dɔ y'a fɛla fɔ. Cette série extrêmement dure de sanctions va priver l'État du Niger. Ni ɲangini juguman minnu tara Niger kama na jamana in bali jatigɛ wale kɛlɛko ɲuman na. Wa aw b'a dɔn fana ko CEDEAO tɛna se ka taga Niger kama cogoya si la ka sɔrɔ a ma tubabuw ka dɛmɛ sɔrɔ. O dun kɔlɔlɔ na bonya tubabuw yɛrɛ ma. Sabula a na jamanadenw tɔw funteni ni k'u juguya ka ɲɛsin tubabuw bɛɛ ma. Wa bɛɛ k'a dɔn fana nin bingani wale kɔlɔlɔ na an ka jamanadenw fana sɔrɔ minnu bɛ Niger ani CEDEAO tɔw jamanadenw minnu sigilen bɛ Niger, Mali la, Burkina ani Lajinɛ. K'a sɔrɔ Niger yɛrɛ kɔnɔ a bɛna fɔ Mohamed Bazoum fɛbaga dɔw bi ka fɔlɔ ka liminɛya a sigiliko la fanga la. Député bulon ɲɛma Seyini Umaru bo olu la.
ale yɛrɛ kelen bɛ ka a jɔyɔrɔ yɛlɛma nin wagati in na sisan a ka lasirissɛbɛw bɛɛ kɔnɔ a b'a sɛbɛ ko Niger député ɲɛmakɔrɔ ex-président de l'Assemblée nationale politikitɔn ɲɛma Abuba Albade ni ale fana tun ye fanga dɛmɛbaga député ye fana ka lasirissɛbɛn kɔnɔ tile fila in na ma fanga dafiri kɔn a ye wele dɔrɔn de bila jamanadenw ma k'u ka ɲɔgɔn minɛ ni ka CEDEAO ka ɲangiliw kɔn jagokɛlaw ka jɛkulu olu fana y'u kan bɔ u y'u ka dusukasi yira CEDEAO ka ɲanginiw ko la ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ ko u bi ka tiɲɛni belebele don mobilibabolilaw kun an ka Nasiru Ibrahim lamɛn à l'endroit de la CEDEAO. An b'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaw ye ko u b'u ɲatugun gɛlɛyaw caman kan minnu bɛ mobilibabolilaw ani jagokɛlaw sɔrɔ tugutaga siraw la u b'u ɲatugun o bɛɛ kan ka tila ka na nin gɛrɛntɛ ninnu ta k'a sigi anw Niger ka jamanadenw kan kana dɔ fara bɛɛ ka tɔɔrɔya kan nka bi an b'aw ladɔnniya bɛɛ sigilen bɛ ka aw makɔnɔ maa si tɛna bɔ yan hali ni an bɛ to a la de nin wagati in na mobilibaw ni jagofɛnw caman de balannen don Niger ani Benin ni ɲɔgɔn cɛ Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Niamey Niger. Ne tɔgɔ Usman Bamia n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na arajo VOA arajo min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka arajo partenaire kan i n'a fɔ ka arajo rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorités y'a contesté. Senegali jamana na Fransi lafasalibaga min tɔgɔ ye ko Joan Branco ale minɛna sibirido Mauritanie ka sɔrɔ ka a bila ka taa Dakar. Senegali kɔkanko minisiri ale de ye o sɛbɛntiya. Joan Branco ale ye Senegali fangasinamatɔ ɲɛma Ousmane Sonko ale ka lafasalibaga dɔ ye. Senegali marabagaw tun bɛ a nɔfɛ walasa ka a minɛ ka da kan k'a ye u tɔgɔ tiɲɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ. Nama jara ka ɲɛfɔli don an ka lasigiden min bɛ Dakar. Faransi jamana ka lafasalibaga Juan Branco kani nali Senegali a balila mɔgɔ caman na a nana juin kalo tile 29 la ka fara Senegali fangasina Ousmane Sonko ka lafasalibaga tɔw kan u ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ɲɛ senfɛ n'u tun bɛ ka jira kunnafonidilaw la ko Ousmane Sonko minɛna cogo min na kaso la kiiritigɛla fɛ sariya sɔsɔra. Maître Juan Branco fana an nana ka lafasalibaga ninnu ka hakilina in sinsin kunnafonidilaw ɲɛna nka kumaw tun cayara Juan Branco nana cogo min na Senegali ka da kan marabagaw tun y'a lasegi Faransi Blaise Diagne pankuru jigiyɔrɔ la marisi kalo labanw na n'a tun b'a fɛ ka na Senegali fangasina Ousmane Sonko lafasa foroba nafolo namrali kiiri kɔɲa in na ani minisiri Mamba Ɲa cɛ o la Senegali marabagaw tun y'a jira ko Juan Branco y'u tɔgɔ de tiɲɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ o de kama u y'a lasegi ka taa Faransi a ka ni nali na Senegali a jirala k'a bɔra ni Gambi jamana de ye k'i dogo kana mobili dɔ kɔnɔ Dakar nga kabini Senegali fangasina Ousmane Sonko ka lafasalibagaw ni kunnafonidilaw ka kumaɲɔgɔnya banna lakanatigiw ye Juan Branco ɲinini daminɛ Senegali faba la a labana ka minɛ sibiri tɛmɛnɛ in de ye Mauritanie lakanatigiw fɛ n'a tun b'a fɛ k'i dogo ka taa Faransi. Mauritanienkaw fana y'a di Senegali lakanatigiw ma dancɛ la n'u y'a nati Dakar Senegali kɔnɔko minisiri Antoine Félix Ndiome yɛrɛ y'o sɛnbɛntiya a minɛnen kɔfɛ a tɔɲɔgɔn lafasalibagaw Senegali i n'a fɔ Maître Abdinar Ndiaye Maître Abdoulaye Tall ni Maître Ciré Clédor Ly kɔni bɛ ka lafasa walasa u ka bila kunun kari ni lafasalibaga ninnu y'a jira k'a ma sɔn ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka ɲininkaliw jaabi. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ale y'a yira kunun karidon k'a bɛ fɛ ka kiiritigɛmuso min kan ka a ka kiiritigɛ nataw yɛrɛ kɔlɔsi Washington ko ka o gɛn ka da kan k'a ye falen don jamanakuntigi kalata jaabiw la min yɛrɛ kɛla Novembre kalo o san 2020 waati. Mohamed Touré ka bɔ Ameriki jamana na ale bɛ o laseli kɛ. Ne tɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya si la kiiritigɛ tilennen na ni nin kiiritigɛla ye min bilalen bɛ nin lakari nin na n'o ye kuma hɔrɔnya ni tilennenya ye. Trump y'o gɛdɛgɛdɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na batakibaw sɛbɛn kumabaw la a ka troupe social bɔlɔlɔ kan. Bɛɛ b'a dɔn a fana sen b'o la. An bɛna ɲini o yɔrɔnin bɛɛ ko nin kiiritigɛla nin ka fanga ka sɔsɔ dalilu jɔnjɔn kan ani cogo kelen na k'a ɲini ka yɔrɔ falen kiiritigɛ nin na Washington DC kɔ kan. Jamanatigi kɔrɔw y'o fara a kan. Jamana foroba kiiritigɛla Tanya Chutkan ani Amerik jamana ka faba kiiritigɛso
Kiritigɛla Chad Khan de kan ka ko ni ɲɛmɔgɔya kɛ min bɛ Donald Trump ka jalaki sabanan ani min ka jugu kosɛbɛ sɔrɔ, wa a lakonen don kosɛbɛ jamanatigi kɔrɔ dɛmɛbagaw jalakili fɛ minnu y'u sen don bingani na Capitol kan. A bilala ka sɔrɔ a ma kɛ cogo si la ka nin kiiritigɛsoba ni tariki kɔlɔsi min ɲɛsilen bɛ jamanatigi kɔrɔ nin ma n'a jalakilen don uti kalo tile fɔlɔ ko a ye dabali tigɛ jamana ma ka sababu kɛ a ka cɛsiriw ye ka novambre kalo san 2020 kalata jaabi kɔsegin. Amerik jamanatigi kɔrɔ nana Washington utikalo tile sabanan na ka a ma jalaki 4 minnu binna kan. Utikalo tile 28 a kan ka a ka kiritigɛ don n'o ye jalakilikɛla kɛrɛnkɛrɛn Jack Smith ye min ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a fɛ k'a ye ko a b'a fɛ nin kiiri ka tigɛ ka sɔrɔ a ma mɛn. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa Niger jamana na ko kura ye ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka laseli ye k'a bɛna a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger jamana na n'o yɛrɛ ma kɛ Mali ni Burkina Faso fɛla ye min yɛrɛ sen fɛ ni jamana fila ye lasɔmi sɛbɛ bɔ ni ka yira ko ni o waleya kɔni kɛla k'u nata kɛlɛ kɛ ni ka Niger jamana yɛrɛ lafasa. Mohamed Abdelahi El Khalil sɛgɛsɛgɛlikɛla do sigida ani lakana koɲaw kan Sahel jamana kɔnɔ a b'a ka yetaw fɔ an ye o hakilinaw kan a bɛ Mohamed Toure ka kuma bara la. Ayiwa an balimaw ani sɔgɔma. Ayiwa an n'an ka balimakɛ Mohamed Abdelahi El Khalil na baro kɛ ka ɲɛsi ayiwa Mali ni Burkina Faso furancɛ fangaw ye laseli min kɛ. Balimakɛ i bisimila. ani sɔgɔma VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Mohamed Abdelahi El Khalil ne mun ye Bamatikulu jamana kɔnɔ n'o ye cɛncɛn jamanaw ye olu ka dɔnbaga y'o spécialiste ani terrorisme kuma ninnu minnu ye Bamati kɛbagaw ye a n'a kɛwalew u ko i bɛ fana jɛkulu dɔ bɛ yen ko RADEM ni o bɛ Mali la a ka baara ye ka se an ka se ka bɛn ka denmisɛnninw koron u bɔ Bamatotigiw bolo kana tugu kɔ kana se k'u nɛgɛn ka musow dɛmɛ u ka se ka u denw fana dɛmɛ parce que ni musow sera ka ko sɔrɔ u bɛ se k'u denw bɔ bolo la cogo min na donc ne y'o tɔn président ye fana o de la an bɛ yan an bɛ foli bila aw bɛɛ lajɛlen na. Ni y'a dɔgɔkun kelen ni fanga yɛlɛmana Niger jamana na fanga dafiri bolo sɔrɔ a su fɛ nka ko min do farafina gun tilebiyanfan jamana na a ma bari dɔ la nka barila farajɛ jamana caman na minnu ye Niger dɛmɛbagaw o hukumu kɔnɔna na farafina tilebiyangun jamana nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO ye o ye bagabagali kɛ weleda kɛrɛnkɛrɛnna ko ni jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum min sigɛra jemu fanga siratigɛ hukumu kɔnɔna na n'o ma sigi fanga na u bɛ dankari Niger fanga dafiribagaw ma u ye kangarida min kɛ o jasire ni a don laban ye karidon ye e yɛrɛ ye mun de faamuya. Depuis Kadhafi ka problème daminɛna Sahel jamana ninnu kɛra marifaw mɔgɔjugu a kɛra olu daga yɔrɔw ye fo kana kɛ kana Mali fanga daraki général Amadou Toumani Touré la kana IBK sigi kana daraki IBK la kana ni colonel Assimi Goïta ye kana san fana Burkina kana Blaise Compaoré bɔ ye kana fanga bin ka tila ka fanga wɛrɛ bin tuguni kana capitaine Traoré bila ye donc nin bɛɛ ye lahalaw ye fo an kan ka faamuya k'a fɔ ko farafin jamana kɔnɔ fiɲɛ dɔ de cira o fiɲɛ in tɛ se ka to ten o fiɲɛ ye mun ye fiɲɛ de b'a fɛ ka yɛlɛmani don farafin jamana yɛrɛ ka balo cogo la ani kɛlɛ mun b'an kun kan kɛlɛ in an kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ mais kɛlɛ in bɛ kɛ n'anw ka hakililaw de anw ko mun mɔgɔw de bɛ na k'a b'anw dɛmɛ an b'a fɔ k'anw dɛmɛ cogo min na anw de b'o fɔ a ye donc Bazoum ka ko nin a ma bali ne na personnellement parce que an y'a ye k'a fɔ Mali ni MINUSMA fɔlen ɲɔgɔn kɔ an y'a ye k'a fɔ o tɛna taa laban foyi la fo Bazoum kelen k'a tɛgɛ jan u ye k'a fɔ ale bɛ se k'u labisumula et puis Bazoum ka boli caman a bɛ Mali autorités lagosi a bɛ Burkina autorités lagosi ne y'a dɔn k'a fɔ ko in tɛna se ka laban ten et au même moment ale fana ka jamana kɔnɔ ale b'a la k'an lagosi anw ka jamanaw yɛrɛ kananen don ka tɛmɛ ale ka jamanaw kan parce que ale ka jamana tilabere ni yɔrɔ wɛrɛw la basigi kelen tun tɛ yen donc n bɛna mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ CEDEAO ka nin ko in CEDEAO tɛ sariya la nin ko in na filanan CEDEAO ka nin ko in bagabaga dɔrɔn de don ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna n bɛna tila ka n da don la k'o f'i ka question tɔw jaabi la nin ko in mun talen filɛ k'a fɔ aw tɛ se k'a to au même moment aw ni mɔgɔw bɛ discussion na aw bɛ tila ka a bɛ sɔrɔdasiw fana
dɔ bila ka taa ko ka tumina k'a bɛ ultimatum d'u ma o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu don u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka fɛn min kɛ. O hukumu kɔnɔna na Mali o ni Burkina Faso ka furancɛ fanga minnu ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye u fana ye kangarida a jɛkulu ma ko ni bingani fɛn fɛn min kɛra Niger fanga dafiribagaw ma o ye kɛlɛ ye nka olu na se ka mun de kɛ yaasa nin gɛrɛntɛ a kana bonya. Ne y'a fɔ depuis coup d'état don Niger ko Niger coup d'état mun filɛ nin nka bɛ na ye sisan k'a fɔ ko Mali de bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko in na parce que an bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la sisan sa kɛlɛ ko kuma tɛ yen kɛlɛ kuma fɔra mais kɛlɛ tɛ na kɛ stratégie de communication dɔrɔn de bɛ yen parce que Mali fana mana nin fɔ parce que CEDEAO jamana kɔnɔ u tɛna se ka cun Niger n'u ma pan Mali fɛ u ma pan Burkina fɛ u ma pan Tchad fɛ u ma pan Nigeria fɛ waati min na n'u ultimatum di k'a fɔ ko u ka Bazoum sigi a nɔ na ni sɔrɔdasiw m'o kɛ olu bɛ cun u bɛ kɛlɛ wuli u bɛ na kɛlɛ wuli cogo min na u m'o fɔ mais ne bɛ CEDEAO mɔgɔw ɲininka olu b'a fɛ ka stratégie jumɛn de bɔ o ma fɔ u kɔnɔ fɔ ka kɛ secret ye mais kɛlɛ n'u y'a daminɛ a bɛ ban don jumɛn u y'o fɔ jɔnni ye mɔgɔ si t'o dɔn donc nin bɛɛ kan ka mɔgɔ ja tigɛ k'a fɔ kumaw do ten au même moment o kun dɔ sini ni kunun bɛɛ an bɛ sibiri ni juma an bɛ o ultimatum b'a fɛ ka se dimanche an ɲɛ b'a la Tchad bɔra sɔgɔma fɛ France ka calcul de ye nin ye Tchad ministre bɔra sɔgɔma k'a fɔ ko non ko Tchad tɛna intervenir Niger après au même moment u kun b'a dɔn k'a fɔ tigitigi ko Nigeria Sénat fana bannen don président bolo k'a fɔ Nigeria tɛna intervention kɛ donc u nana ka na fɔ sisan ka na France ministre des affaires étrangères de l'Europe et des affaires étrangères n'o y'a ka kɔkan jamana ministre kumakan ɲɔgɔn ye o bɔra ka na fɔ ko non ko mɔgɔw kan ka ko in ta sɛbɛ la dɛ ko parce que ko menace min bɛ yen ko o journaliste y'a ɲininka ko non ko menace min bɛ yen ko a bɛ sɔn ka kɛ ko intervention militaire bɛ se ka donc nin bɛɛ ye bloqué ka mɔgɔw ja tigɛ k'u pagapaga ka mɔgɔw bagabaga ka mɔgɔw b'u ja kan mais au moment Mali kumana Burkina kumana Guinée kumana jatigɛ nana ka na CEDEAO yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jigi banna ka ban jigi t'u la bilen n ye jɔyɔrɔ si t'u la donc ni Tchad ko k'ale to est ce que Tchad bɛna se k'a ka dugukolo de France armée ani CEDEAO armée u ka jigin ka kɛlɛ kan parce que Nigeria banna déjà ka ban donc an bɛ stratégie de communication kɔnɔ an ma se kɛlɛ ma fɔlɔ kɛlɛ tɛ bon n'u kɛlɛ yɛrɛ kɛ a tɛna laban hɛrɛ la parce que Mali bɛna intervenir Burkina bɛ intervenir bon n b'a dɔn o tɛna kɛ parce que terroristes fana bɛna jamana kɔnɔna minɛ olu bɛ don capitale kɔnɔ dɔrɔn tiɲɛni bɛ kɛ tubabuw ɲɛ b'o jɔ la n'u donna yen o terroristes ka laɲini mun n'u tun b'a fɛ ka sabati n'o les pays côtiers i bɛ se ka Sénégal fo la ka Benin fo la ka Togo fo la u bɛ sira sɔrɔ kosɛbɛ teliya la waati damadɔ mun kɛlɛ bɛna kɛ Niger kɔnɔ ka sira sɔrɔ k'u ka base baw bila yen u ka base bɛ déjà Benin u ka base bɛ Togo donc u base tɔ renforcer ka dɔ sɔrɔ Sénégal ka dɔ sɔrɔ donc il faut que k'u cogo dɔ yɛrɛ la CEDEAO mɔgɔw ka réfléchir u b'a la ka baara min u ka miiri est ce que jamana mun ni a jamana yɛrɛ kɛlɛ sira ka jamana dɛsɛlen don a tɛ se a ma se k'a yɛrɛ ka lakana sabati a bɛ région ba mun kɔnɔ n'o ye Sahel jamana ye balaw bɛ fitinɛ bɛ djihadistes ni terroristes bɛ fan bɛɛ est ce que mɔgɔ kan ka fɔ k'i bɛ intervention militaire kɛ jugu bɛ senkɔrɔ u bɛ don waati jumɛn u b'o ɲɛdɔn donc an b'a dɔn k'a fɔ ninnu ka ŋaniya tɛ ka farafinna kisi mais u ka ŋaniya u ka intérêt minnu b'a fɛ k'o kisi mais an bɛ gente fo minnu bɛ Niger n'o ye général Tchami ye a ye mun k'a ɲɛna nin de y'a kɛcogo ye n'i nana fanga na f'i ka fanga yira de mais négociation de bɛ ko in ban et puis kɔfɛ sura an y'a ye k'a fɔ kuma minnu fɔra kunun journée bɛ ani kunasini journée bɛ ani yɔrɔ minnu kɛra an y'a ye k'a fɔ communauté internationale ni CEDEAO u se banna donc u bilala malo kɛnɛ de kan u bɛna laban de k'a minɛ gente b'a fɛ ko ka kɛ cogo min na u b'a minɛ gente ka sira ma i n'a fɔ Mali ta labanna cogo min na. Nka mun de bɛna se ka kɛ don n'a nata la. il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmani si tɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ. farajɛ jamana minnu filɛ nin ni an b'a la ka girin u kɔ bi ni mɔgɔw b'a la k'u kɛ référence ye u bɛɛ ye gɛlɛya de traverser ka jiminɔgɔ muɲu ka kɔngɔ muɲu buru tɛ sɔrɔ ka dun dumuniw tɛ kɛ ka kɔrɔtɔ muɲu ka se bi donc fɛn o fana ka sɔn n'anw sɔnna gɛlɛya ma an bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ mɔgɔ si tɛ coup d'état fɛ an si tɛ coup d'état fɛ mais est ce que ni sabu min b'a to coup d'état bɛ kɛ n'o ma ban an bɛ se ka fɔ an tɛ coup d'état fɛ wa mɔgɔ. Ayiwa nin tun ye an balimakɛ Mohamed Abdallah El Khalil ye Niger gɛlɛya kan an ka foli b'a ye. an bɛ na ni kunnafoniyaw ye Mali jamana kɔnɔ kalataw o bɛ k'i sɛnsɛn ka na an n'o waati kɔni man jan bilen min ye sifinnakaw ye sa olu caman kɔni bɛ k'u kunbɔ nin waati in na u ka laɲini ye yaasa u ka lakodɔn ni k'u sen don politiki kunkankow ani tɔnjɛkuluw ka latigɛw la. Sameru Diallo parti Consortium Démocratie 1 o ɲɛma don a bɛ Mohamed Daɲogo ka kuma bara la an k'a lamɛn. Sameru Diallo an bɛ don min na ko bi Mali la yala sifinnakaw olu jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye partiw kɔnɔna la ani kulu wɛrɛ kɔnɔna la. jɔyɔrɔ kan ka d'u ma parce que bamanan ko ten ko san mina ka tɔ to nkomi an b'a ye jamana baaraw la sifinnakaw jɔyɔrɔ ka dɔgɔ u bɛ daminɛ an ka bɛrɛbɛrɛtɔnw na bɛrɛbɛrɛtɔn kɔnɔna la i b'a ye ni bɛrɛbɛrɛtɔn ta 100 Mali la 99 bɛɛ ɲɛmaa ye san 60 tɛmɛ u b'a yira k'a fɔ maa minnu si janfara olu de bɛ a ɲɛmɔgɔya la bi u b'a yira k'a fɔ minnu y'a créer minnu y'a tu tigɛ n'a hakilina bɔra minnu na olu de fana b'a ɲɛmɔgɔya la an b'a fɔ ma ko alternance o fanga ka dɔgɔ an ka bɛrɛbɛrɛtɔn kɔnɔna la. An y'a ye fana k'a fɔ ni sifinnakaw ni jɔyɔrɔ kan ka d'u ma musolakaw e yɛrɛ bolo o bɛ lahala jumɛn na an bɛ don min na ko bi. Jamana yɛrɛ sariya dɔ ta n'an ko ma la loi 25052 n'o kan ka jɔyɔrɔ di an balakaw ma
an b'a dɔn genre tɛ musow dɔrɔn ye, genre ye cɛ ye, muso b'a la, denmisɛn b'a la, maakɔrɔ b'a la, maa minnu bɛ hali n'a sɔrɔ lujura b'u kan olu bɛɛ b'a la, mais an b'a dɔn an balakaw jɔyɔrɔ bonyana o luwa ɲinini na kosɛbɛ kosɛbɛ. O sariya in a labatoli kelen bɛ tɔ ka jɛ ye. Donc an ka consortium hakilina la an k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw hakili lajigin, an bɛ fɔ ma ko plaidoyer damakasili k'u kɔrɔ k'a yir'u la. Musolakaw kɔfɛ jeunes fɛnɛ bɛ yen, n'anw bɛ jeunes fɔ tuma bɛɛ an b'a fɔ ko cɛ ani muso, jeune fille jeune homme ou bien jeune garçon, an bɛ nin bɛɛ de fɔ k'o bɛɛ bila kulun kelen kɔnɔ. An k'u ka jɔyɔrɔ d'u ma. I ka kuma la i bɛ ka yira k'a fɔ ko sifinnakaw ani musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ, mais an b'a ye k'a fɔ ko parti fɛn o fɛn bɛ an kɔni bolo Mali la i bɛ taa sɔrɔ o kɔnɔna la i ka dɔn sifinnakaw olu ka kulu o b'a d'a ma, musolakaw fana ka kulu o bɛ a d'a ma o partiba ninnu kɔnɔ. Yala o tɛ se ka kɛ sababu ye sifinnakaw k'u hakilinataw di wa? Bɛlɛbɛlɛtɔn kɔnɔna la u kɛlen don ka mouvement des jeunes sigi ka mouvement des femmes sigi. N'a fɔra ko maa kelen maa fila ka wuli ka taa jeunes tɔgɔ la ou bien muso tɔgɔ la ka taa o kunkanko kuma fɔ bɛlɛbɛlɛtɔn ɲɛmɔgɔya ɲini yɔrɔ la, o baara ye tɔ ka jɛ ye, u b'u bila minorité la. Mais ni jamana yɛrɛ kɔnɔ n'an ye sariya sun dɔ sɔrɔ, sariya kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min b'a yamaruya bɛlɛbɛlɛtɔn kan ou bien jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan, denmisɛnw jɔyɔrɔ kan ka kɛ nin de ye a baarali jamana ɲɛtaga baarali la. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Asimi Goyita ye, transition ɲɛmɔgɔ don, ale yɛrɛ y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la k'ale ka transition ye jeunesse ka transition ye, ko ni transition in n'a ye gɛlɛya sɔrɔ a bɛ komi jeunes de ye gɛlɛya sɔrɔ. An b'a ye fana k'a fɔ a bɛ fɔ ko sini ɲɛsigiw ko o de ye sifinnakaw ye, o de y'a to u b'u bolo don dɔɔni baara la cogo min na u bɛ se ka baara ɲɛdɔn sini ni maakɔrɔba ninnu tɛ yen u ka se k'a kɛ. Yala e fana bolo o tɛ ko ɲuman ye? Baara o baara n'i b'a kɛ jamana ɲɛtaga baara kɔnɔna la, fɔlɔ de a tun bɛ fɔ an ye ko jeunes ye sini avenir ye, k'olu de ye sini kɛbagaw ye, mais i tɛ sini ɲuman sɔrɔ n'i ma bi kɛ o. Aw tɛ se ka bi kɛ an jeunes kɔ, jeunes kan k'u sen don bi kɛli de la, o diyagoya de y'an kan, o diyagoya jamana ɲɛmɔgɔw kan. Donc o de y'an ka consortium ka hakilina ye, o ye démocratie sanɲɛ ka wulikajɔ ye, jeunes sen ka don jamana ɲɛtaga baaraw bɛɛ la, u sen ka don a la, a ko bɛ kɛ k'a bɛ ta, u ka hakilinaw ka ta ba la, u ka ɲininka, wa u sen ka don a baaraw daminɛw la ka se fɔ a labanw ma. U kana bila kɔfɛ k'a fɔ de a ye sini kɔnɔ, sini aw de ta ye. Ni maa min bɛ sini kɔnɔ, sini ɲɛbaga ye o b'i diya, sini ɲɛbaga bɛ Ala de bolo, Ala de bɛ sini ɲɛbaga dɔn. An bɛ bi min na an ka hakilina di bi ta yɛrɛ la fɔlɔ ɲɔgɔn ka se sini ma. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw Siyaka Tarawele ale bɛ o kunnafoniw d'a ma. An kumana handball de kan bi kunnasini sibiri uti kalo ye tile 5 san 2013 Mali handball championnat ɲina san 2013 ta kun cɛra Mahaman Abdallah tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la stade du 26 mars la Bamako. Musow fanfɛ Bamako centre omnisport de Misabugu n'a bɛ wele COM ale de ye jɔnjɔn ta a kɛra ŋana ye champion. COM ye se sɔrɔ USFASI Union sportive des forces armées de sécurité musolakaw ɲɛkɔrɔ. Kuru 26 COM y'o sɔrɔ, USFASI kuru 24 kama sɔrɔ tɔn ninnu fila bɛɛ tun bɛ kuruda kelen na. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ bannen 12 Adi Aidara COM jɛlatigi b'a fɔ an ye gundo kɛra min ye. An ye ɲɔgɔn lamɛn entraîneur ye min fɔ an n'an yɛrɛ hakilinataw ye minnu ye an y'an fara ɲɔgɔn kan o de sera ka kɛ hɛrɛ ye an bolo bi n'an sera ka sebaya sɔrɔ. I n'a fɔ ni défense yɛlɛn'i kan i kan ka min kɛ, i n'a fɔ ni défense bɛ dugumana la i kan ka min kɛ. Ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ la ne nisɔndiya kojugu yɛrɛ n kasira hali n tɛ ka se ka kuma tellement que a diyara n ye parce que k'a kɛ champion ye o tɛ ko gɛlɛn ye mais k'i ka titre conserver c'est ça le plus difficile. Modibo Kumare COM degeli karamɔgɔ y'a yira ko baara ɲuman jaabi don. N bɛ foli kɛ musolakaw ye u ye baaraba kɛ salon an kɛra ye ɲinan fɛnɛ an y'a essayer ka solution bɛɛ kɛ pour que trophée ka to an bolo. O kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko centre sport de Musabugu ni tɔw tɛ kelen dɛ danfaraba b'a ni ɲɔgɔn cɛ o danfara ye mun ye. Su fara tile kan k'a ta lundi la fo samedi denmisɛnninw bɛɛ bɛ terrain na. An bɛ entraînement na don o don. Ka kɛ handball champion ye o ye mun de di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen Modibo. An bɛ médaille min sɔrɔ o fɛn ba ye parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko e mɔden ma ou bien i den ma nin san in na ne ye nin kɛ médaille de ye preuve ye i bɛ preuve yira o ye fɛn ba ye. A baara tɔ bɛna kɛ mun ye. An bɛ continuer an bɛna coupe du Mali préparer ani super coupe pour que an ka essayer ka triplé kɛ ɲinɛ n'Ala sɔnna. Cɛw fan fɛ USFASI de y'o jɔnjɔn ta ka bɔ sigide Kayi ɲɛkɔrɔ. USFASI kɛra cɛw ka ŋana ye champion. Kuru 24 USFASI y'o sɔrɔ. Kuru 17 o kɛra sigide Kayi ta ye. Isa Sanu USFASI manaje b'a fɔ an ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a ka tɔn fɛ walasa ka jɔnjɔn in ta. An ye fɛn o fɛn kɛ entraînement na ils ont appliqué les consignes à la lettre. Baara kɛra cogo min na u y'a kɛ ten entraînement na. An y'a f'u ye entraînement na ko sigi sera finale la gansan tɛ u kana
u tulonkɛ u la an ye baara minnu kɛ o ye ka baara kɛ kɛrɛfɛla la kosɛbɛ parce que ni an ka kɛrɛfɛ joueur ninnu n'u yɛlɛnna dɔrɔn u ka bi tɛ minɛ match la fana n'a y'a ye an ye bi bɛɛ don kɛrɛfɛ. Isa Sanu ka fɔ la Mali handball ŋanaya nafaba de b'a la. nafa ye belebeleba ye championnat national de don fɔlɔ nin b'a yira de ko ISWAS kɛra champion national ye sisan fana fédération bɛ ka nafaba don an ka nin discipline in na an nisɔndiyalen don a diyara an ye a bɛnna ma ɲinan championnat a ɲɔgɔn bɔn ne nana nin bali la sa a bɛ san 15 bɔ ne ma deli ka ɲinan ta ɲɔgɔn ye parce que fɔlɔ an bɛna dɔrɔn semaine kelen a bɛ ban mais ɲinan an y'a tan fo semaine 2 i bɛ jeu bi i bɛ jeu sinikɛnɛ équipe yɛrɛ bɛɛ dabali bannen don ka championnat kɛ kunɲɔgɔn 2 ye an bɛ fédération fo o la. Ka fara o kan Mali marabolo caman ani Bamakɔ handball tanaw musoman fara cɛman kan u yera ɲɔgɔndan in na min tun bɛ senna kabini juillet kalo tɛmɛnen tile 22 VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala segi don. An ka jɛ ka maliden dɔw ka cikanw lamɛn. Omar Traoré do ka bɔ Mali la Bamakɔ. CEDEAO ka décision mun ta n b'a ka kunnafoniya lamɛn CEDEAO ka décision in CEDEAO ka décision tɛ décision ɲuman ye mɔgɔ min bɛ siran n'i y'o bagabaga o bɛ ɲɛnabɔ mais mɔgɔ min tɛ siran kɔni n'i kɔni ko k'i b'o bagabaga i b'a bɛɛ de tiɲɛ parce que fanga dafirila sigilen don ko bɛɛ kan et puis ni ale bɛ se ka force kɛ ka Bazoum sigi pourquoi a ma force kɛ ka Waramu gɛn o ye kelen ye Mali la rebelle bɛ san joli Niger kelen na rebelle bɛ san joli est-ce que CEDEAO ka force a tɛ se k'olu gɛn wa ou bien a ka force ye dɔrɔn ka jamanatigi minɛ k'a sigi a nɔ na a ka force y'o de ye. Assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Amadu Tulema ka bɔ Badugu Nafaji n bɛ VOA ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo et puis Narak Sizo Sisi la n b'a fɔ ka a barikada kunnafoni min bɛ ne fɛ n ma se ka min faamu CEDEAO ni diɲɛ jamana mɔgɔw fɛ problème bɛ na ni coup d'état ye o tu o ɲɛɲini fɔ na a kɛlen kɔfɛ Senegal ta filɛ nin ye kuma ka kan ka kɛ o la Macky Sall a bɛ ka min kɛ sa Sonko la sisan bɛɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ si tɛ kuma o ko don bɛ cogo min na fɔ a ka kunbɛn mɔgɔw tɛ kuma CEDEAO ma an ma mɔgɔ si ka kuma kan mɛn bon ni a sera sisan coup d'état ma sisan o bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a don ta bɔ ta n'o ma wuli ka jɔ kɔni coup d'état kɔni dan t'a la dɛ a bɛ kɛ dɛ wala africain dun bɛ fɛ ka bɔ bolo la de jagoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne tɔgɔ ye Ismaila, ne jamu ye Tunkara, Sumaila Tunkara. Ne bɛ Bamako Daraville la. Kumakan kelen o de bɛ ne bolo. Afiriki président Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. Parce que adamaden ladiri ka gɛlɛn koyi, na mɔgɔ ma kɛ ladiri ye i tɛ se ka adamadenw mara. Parce que mun na coup d'état a kɔnnen don, coup d'état a man ɲi. Mais président ninnu fana bɛ min kɛ o fana man ɲi dɛ, ka bɛnkan kɛ k'a ye voté ɲɛ n bɛ nin kɛ ka dɛsɛ k'a kɛ k'a fɔ k'i bɛ taa jamanadenw fana tɔɔrɔ na jamanadenw fana wulila ka coup d'état kɛ o tuma président tɔ ninnu b'a fɔ ko mun na o fana man ɲi dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. N b'aw fo kosɛbɛ, n b'aw wale ɲuman dɔn. Aw fɛnɛ aw bɛ se ka an lasɔrɔ an ka nɛgɛjuru sira kan n'o ye 01 20 24 30 47 10 001 20 24 30 47 16 yaasa k'a ka cikanw to an ye nka aw kana ɲina fewu aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la musolakaw wele bilalen don aw caman ma. Ayiwa ni de bɛna dɔn sigi bi kunnafoniw na ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate Dadi Balawe ale boro bɛ nɛgɛ karafow la kabini Ameriki jamana na ni kunnafoniw sigi bɛ k'u kan ko kura ye sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati an ka fiɲɛ turukala kan Bamako aw ni ce aw ka tulomajɔ la.